société privée armée Russie marama fentiki kere munumbe Russie barana be wole ko Wagner togo flatu la mercenaire du ulube keleke sara de kama utake fasodenya kama utake balmaya kama utake sinjia kama wari bi bolo au benala ube keleki mumbe auche wodeoyi c'est le sens du terme mercenaire au sens étymologique du terme. Tomuka média do ou analyse que ou mirina et mounier Wagner Kola, j'ai Russe France Assimianga la main. Au Mali, dont le gouvernement, le régime malien, est en train de négocier avec la société Wagner. C'est une société de mercenaires russes, dirigée d'ailleurs par un oligarque proche de Vladimir Poutine, donc pour faire venir plusieurs centaines de renforts, en l'occurrence ces mercenaires russes, ceci quelques semaines après que Emmanuel Macron a annoncé le prochain retrait progressif des troupes françaises, en tout cas la fin et un changement de l'opération Barkhane. Alors est-ce que cette situation et le fait que les Russes visiblement sont sur le point de s'investir dans la région doit conduire Pascal Blanchard, la France à revoir sa stratégie justement au Sahel? Disons qu'en tout cas, ça perturbe la stratégie des Français qui était de faire un repli sur le Niger, de regarder un peu le Mali d'un peu plus loin, en espérant pouvoir continuer à contrôler la situation, notamment en essayant d'appeler les Européens à leur aide et au soutien. Et l'arrivée des Russes dans ce jeu de quilles, d'une certaine manière, vient perturber en tout cas l'agenda français. Surtout qu'en Centrafrique, les Russes ne sont pas, avec le Mali, dans leur première tentative de remettre un pied en Afrique avec une stratégie qui est à peu près simple. Okay. C'est protéger les régimes en place, notamment quand ils sont un peu des régimes durs, former les armées locales, envoyer des mercenaires pour faire des opérations pointues quand c'est nécessaire, et en échange de ça, pouvoir avoir des exploitations minières ou autres, et quelques avantages sonnants et trébuchants. Et tout ça sans être vraiment la Russie qui intervient, puisque ce sont les mercenaires qui le font. Cette méthode vient d'être testée en Centrafrique. Et donc pour les Français, c'est très concret, ils voient très bien ce que ça veut dire. En même temps, la junte au pouvoir en ce moment au Mali joue aussi cette carte-là pour mettre la pression sur les Français. Puisqu'on les incite à rester. Pour les inciter à la fois à rester et qu'on les oblige pas à faire des élections l'année prochaine. C'est un double jeu. Et donc, c'est une forme de chantage qui se passe dans le Mali et qui devient assez symbolique aussi du problème qu'ont les Français, c'est qu'ils sont actuellement montrés du doigt dans toute l'Afrique de l'Ouest par leur présence militaire, donc détestés. Donc il y a une vraie problématique pour les Français, c'est quelle stratégie avoir dans les mois et les années qui viennent. Ça a démontré à plusieurs reprises que oui, elle avait un vrai rôle au Sahel pour lutter contre le djihadisme. Le parallèle a été beaucoup fait avec l'Afghanistan, justement. Est-ce que le Mali va être le nouvel Afghanistan? Je pense qu'il faut quand même souligner quelques différences. C'est qu'on n'est pas en train de faire un retrait aussi radical que celui des Américains en Afghanistan. Le retrait des forces françaises doit aboutir à terme à 40 à 50% des effectifs déployés. Ce retrait, il est censé s'appuyer sur la montée en puissance des différents partenaires, notamment le G5 au Sahel, la mission des Nations Unies pour la stabilisation du Mali et l'alliance des forces spéciales qui est fournie par les pays d'Europe, la mission Takuba. Donc si, en tout cas, cet accord n'est pas passé avec Wagner, toutes ces forces devraient quand même rester en présence. Donc il faut se hâter lentement, de se retirer peu à peu, quoi, en quelque sorte. En tout cas, ne pas faire, certains, ne pas faire comme les Américains de manière aussi rapide. Mais il ne faut pas oublier que les Américains sont aussi dans le jeu, parce que nous n'existons là-bas stratégiquement et surtout techniquement que parce qu'il y a les grandes oreilles américaines qui nous protègent. Si les grandes oreilles, mais pour les gens qui ne sont pas au fait, et toute la stratégie en même temps est de reconnaissance des territoires. C'est-à-dire que si les Russes viennent, les Américains, eux, partiront. Et là, les Français seront totalement aveugles dans la zone et ne pourront donc plus intervenir. Donc c'est un peu plus complexe dans le jeu diplomatique et stratégique ce qui va se passer, l'arrivée des Russes. Alors, Jean-Sibert Foucault, Mali, Beka la nyinike isu ka société do fe ka se kana keleka Mali kono noto ko Wagner ni mercenaire ko keleme ko yibi mu ni abese ka Francika ferena ka Mirina Sahel kono ka se ko be nyagami ko wakilna expert folo me kumata ako tiendo Francis tunga fere mina benendo o e ka se ka dobo aka mugo la Mali kono kata Niger kito Niger ka Mali koloshi ni Kelebeke avait bon Niger quand on Kelek avait kati sigi Niger. Regardez le Mali de loin à partir du Niger. Konga risu ka nali mi flenie, koninte risu chien folé ka nini ku sendo frafina kono. C'est pas la première tentative que les Russes tentent de mettre leur pied en Afrique. Comme mon Kelemeka François Jorobi, risu ya nyona essayé Centrafrique ka marcherait.
ou sen kelen do français ba kunu kuma mina wa soro isu ye Centrafrique fan bɛɛ minɛ français taara donc ko kɛra cogo min Centrafrique ko isu bɛ ko ɲɔgɔnna kelen de kɛ Mali la yan ko ye cogoya jɔn ye fɔlɔ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u b'u magɛrɛ u la ka f'u ye ko an bɛ aw lakana u b'u lakana kɛnɛma jugu ani sokɔnɔ jugu ma sokɔnɔmɔgɔw ni ko i t'u fɛ ni répression bɛ manifestation alors u bɛ contestation sugu bɛɛ u b'o mettre o mate i ye ni mɔgɔw ka kɔfɛ ka na u b'i protéger filanan ni kɛlɛ kan ka kɛ dugu kɔnɔ yɔrɔ min na u bɛ taa i ka kɛlɛkɛmɔgɔw dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ en échange alors sanubɔyɔrɔ ni nafolo min b'u bara i b'o d'u ma k'u y'u ka stratégie o de ye o mun kɛra Centrafrique n'u donna fɔlɔ ka Centrafrique président k'u magɛrɛ o la k'u lakana k'u t'o lakanali la rébellion nalen ka fara u ka sɔrɔsiw ka rébellion kɛlɛ fo bi a laban président yɛrɛ ka garde bɛɛ ye irisiw ye Centrafrique yɛrɛ armée fan bɛɛ ye irisiw ye alors en échange Centrafrique sanubɔyɔrɔ tila bɛɛ irisiw ka société de bɛ ka bɔ mercredi passé n y'a kalan yan k'u ɲɛ bɛ o sugu de natɔ la Mali la k'u bɛ Mali ɲɛmɔgɔw lakana ko ka Mali sɔrɔsiw former en échange sanu ni wari bɛ d'u ma ko de kɛlen don ka Faransi jɔ munna o kɛlen don ka Faransi jɔ a ko bi Mali ɲɛmɔgɔw u ye nin tenter parce que k'u y'a miiri k'a ye ko n'i ye farafinna jamana fɛn fɛn ni Faransi bɛ yen bi Faransi bɛ yen kosɛbɛ ka ye bɛɛ fɛ ni sɔrɔsiw ka sɔrɔsiw de ye ko kɛlen bɛ ka Faransi kogoya mɔgɔ caman ye farafinna jamana caman kɔnɔ donc ko Français dun bi o mun bɛ yen Mali ɲɛmɔgɔw o dusukasi min bɛ yen u bɛ k'o de exploiter munna ko parce que n'u bɔra ka f'u bɛ taa irisiw bara u b'a dɔn Français t'a fɛ u ka don yan bilen donc ko Français bɛ na ka f'u ye aw kana taa irisiw bara pour que u k'a fɔ k'u sɔnna u tɛ taa irisiw bara ko fɛn fila b'u kɔnɔ u b'o ɲini Français fɛ o ye mun ye ko fɔlɔ komi aw b'a fɛ ka taa ka bɔ Mali la aw kana taa bilen a ye to yen aw ka kɛlɛ kɛ filanan aw b'a fɛ an ka élection kɛ a ye élection ko kuma bila an t'a kɛ sisan a ko c'est un jeu de chantage les militaires maliens ils sont en train de chanter la France u bɛ ka Faransi chanter pour deux objectifs un Faransi kana taa ka bɔ kɔrɔn fɛ Faransi ka to kɛlɛ la deux Faransi ka n'u obligé u ka élection kɛ n'o tɛ ni Faransi ko k'an bɛ taga wa a ye élection kɛ u b'a fɔ bon a ye taga an bɛ irisiw wele ka na ni irisiw nana irisiw mago tɛ élection ko la irisiw b'u protéger donc ni marche kɛra yan irisiw b'an gosi ni mɔgɔ ko a bɛ coup d'état ko bɛ na bɔ kɔfɛ irisiw b'u protéger irisiw b'u ka sanu sɔrɔ n'an jɛ an kana kalafili kɛ olu mɔgɔ foyi t'a la c'est des mercenaires a ko voici le chantage a ko donc ni irisiw dun nana yan nɔ a bɛ kɛ problème ye ko parce que Faransi a bɛ kɛlɛ min na Sahel kɔnɔ a jigiba o ye Amérique de ye ko c'est les États-Unis qui sont les grandes oreilles de la France u bɛ kɛlɛ kɛ ni kibaruya fɛn fɛn ye Américains de b'a kibaruya d'u ma ko ni irisiw dun nana dɔrɔn Américains b'u ka minɛn cɛ ka taa ni Américains b'u ka minɛn cɛ ka taa Faransi tɛ kibaruya sɔrɔ bilen ka se ka kɛlɛ kɛ yan n'o kɛra Faransi bɛ kɛ komi fiyentɔ donc ko voici pourquoi ko kɛlɛ bɛ yen muso min bɛ kuma ta o b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka Mali ni Afghanistan comparer ko kelen tɛ ko Afghanistan Américains balila k'u ka sɔrɔsiw bɛɛ cɛ ka taga n'a ye ko nka Mali la Faransi ta tɛ tagali ye ko Faransi ka tagali o ye ka dɔ de bɔ jama la ani ka kɛlɛ kɛcogo yɛlɛma ko u bɛ dɔ bɔ jama la u tatɔ alors ka force saba renforcer n'o ye MINUSMA G5 Sahel ani sabanan Europe force spéciale olu ni France spéciale force spéciale olu bɛ na Mali force spéciale dɛmɛ alors ko ka kɛlɛ kɛ ko c'est un réaménagement ko c'est pas comme aux États-Unis en Afghanistan donc aw ye nin yɔrɔ retenir kosɛbɛ u ye fɛn saba fɔ a kɔnɔ fɔlɔ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye Russie ka ɲini ka don Afrique kɔnɔ que c'est pas la première fois que la Russie tente de mettre un pied en Afrique et professeur Magalou y'a fɔ Africa Blue k'an y'a joué o don Russie ni mɔgɔ min bɛ jago kɛ a bɛ sɔrɔ min sɔrɔ bɛɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ mun ka bon n'a bɛɛ o ye Europe ye 240 et quelques milliards de dollars n'o bɔra Chine 200 milliards n'o bɔra Inde 75 milliards États-Unis u jago kɛ ɲɔgɔn 50 milliards Afrique 19 milliards ko Russie ka laɲini ye san 5 nata kɔnɔ k'u ka sɔrɔ multiplier par 4 pour que ka don farafinna kɔnɔna la k'u donna Centrafrique fɛ u donna cogo min o ye k'u magɛrɛ ɲɛmɔgɔw la
ka garde corps di olu ma kɛlɛ min b'u kan k'u dɛmɛ o kɛlɛ la et en échange u ka société minnu bɛ sanu bɔ ani nafolo min bɛ aw b'o d'u ma ko français bɛ sunɔgɔ la waati min na u ye français gɛn ka bɔ Centrafrique ten o cogoya min kɛra Centrafrique français la ye k'u ɲɛ bɛ irisiw nacogo la o tamasiyɛn kelen de la irisiw ni fugulanbilen min donna Centrafrique o fugulanbilen kelen de b'u kunkolo la an bɛ ɲɛmɔgɔw protéger an bɛ sɔrɔsiw renforcer aw bɛ sanu di an ma ko kelen de fana bɛ ka kɛ ɔ komi ji dara faransi ka Centrafrique bamananw ko ni finibilen y'i fa faga ni ye fugulanbilentigi y'i fa faga n'i ye fɛn natɔ i bɛ boli misibilen y'i fa faga n'i ye fugulanbilen natɔ i bɛ boli ko faransi b'o de kɔnɔ bi donc guerre géostratégique a ko filanan ko mali ɲɛmɔgɔw bɛ k'a kɛ fɛn fila de kama fɔlɔ u t'a fɛ faransi ka taga ka bɔ kan ninnu kɔnɔ Tɔnbukutu ni Kidali ni fɛnw na faransi ka to yen ka kɛlɛ kɛ filanan u t'a fɛ faransi ka f'u ye k'u ka élection kɛ jagoya donc ni faransi ko n'u ko ni faransi ma sɔn o ma u ni irisiw bɛ na u dun b'a dɔn irisiw nali man di faransiw ye ni faransiw t'a fɛ irisiw ka na ɔ ko faransiw kana taa bilen u ka to kɔrɔ la f'u ka kɛlɛ kɛ wa u ka élection ko kuma bila ni faransiw sɔnn'o ma u bɛ irisiw to yen ni faransiw ma sɔn o ma u ni irisiw bɛ na ni irisiw nana irisiw mago tɛ droit de l'homme na olu mago tɛ élection ko la olu bɛ Assimi garder alors olu bɛ u ka sanu bɔ alors ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na irisiw bɛ taa kɛlɛ kɛ ka na u b'u ka sanu bɔ n'a ya transition bɛ bunte fo 50 a tɛ irisiw ɲɛsira la ko jeu de don ɔ Choguel ɲininkara France 24 ka Wagner ko la a ye Choguel lamɛn. À propos de sécurité, il y a énormément d'informations qui circulent dans la presse ou ailleurs sur les négociations en cours avec le groupe Wagner, qui est ce groupe russe de sécurité, à la réputation plutôt sulfureuse. Alors pour l'instant, il n'y a pas eu de confirmation officielle du côté du gouvernement malien de ces négociations en cours. Est-ce que vous pouvez nous dire ce qu'il en est? Est-ce que ces discussions ont lieu? Et si oui, de quoi il s'agit? De quoi parle-t-on? Vous savez, j'ai répondu à plusieurs reprises à plusieurs hommes et femmes de presse. Un homme politique, il est fait pour résoudre les problèmes. Vous vous souviendrez qu'à l'intervention de la communauté internationale en 2013, le président de la République française d'alors, François Hollande, avait indiqué l'objectif de l'opération Serval, plus tard transformée en Barkhane et Loni aussi. Premièrement, détruire le terrorisme. Deuxièmement, restaurer l'autorité de l'État malien sur l'ensemble du territoire. Troisièmement, appliquer les résolutions des Nations Unies. 8 ans après, le terrorisme n'est plus à Kidal, ça s'est métastasé et les 2 tiers du territoire sont aujourd'hui envahis par les terroristes. 8 ans après, l'État malien n'a toujours pas sa souveraineté sur l'ensemble du territoire. 8 ans après, les résolutions des Nations Unies changent chaque année. Au point que cette année, le Mali s'est opposé à une résolution, un projet de résolution. Donc, la conclusion à tirer, c'est qu'il faut s'interroger pour le moins. Et donc... s'interroger sur quoi? S'interroger sur la pertinence de cette ordonnance qui a été prescrite aux malades Mali. Le gouvernement malien a l'obligation de chercher des solutions pour sécuriser les personnes et les biens au Mali. À partir du moment où nous avons une solution qui ne donne pas totalement satisfaction, et qu'en cours de route d'ailleurs, je viens de vous indiquer, on nous abandonne en plein vol, pour le moins, si on est un gouvernement responsable, on doit s'interroger, ne faut-il pas chercher d'autres solutions, d'autres partenaires qui ne sont pas exclusifs? Mais on ne peut pas nous interdire, en tant qu'État souverain, de prospecter d'autres formules pour compléter cet arsenal. Mais est-ce que la solution, c'est un contrat avec une société, comme je disais, sulfureuse, à 9 millions d'euros par mois? C'est ça dont on parle? Bon, ça c'est des articles de presse et des rumeurs que vous démontez, que nous ne gérons pas. Nous gérons... Mais est-ce que vous les démentez? Nous gérons les positions de principe de l'État malien. C'est quoi? Nous cherchons des solutions à nos problèmes. Le groupe Wagner a une réputation sulfureuse. Il y a des exactions qui sont notées en Syrie, en Libye, en Centrafrique. Est-ce que ça vous fait pas un petit peu peur? Moi, je ne connais pas de groupe Wagner. C'est la presse, vous qui le dites. Je ne connais pas. Groupe Wagner, je dis que le jour où le gouvernement malien va signer un accord, et certainement, ça pas pour longtemps, mais on rendra public avec qui on a signé. En ce moment, je serai prêt à répondre à toutes les questions. Et pas avant. Choguel ɲininka
ko lakanabaliya ko min n'a bɛ k'a fɔ ko est ce que o de ye dalu ye u bolo Mali ka bɛ ka taa ɲinini kɛ yɔrɔ wɛrɛ ka na société privée mercenaires ka na maliyɛnw na kana wa a ko k'a b'a f'u ye ko politicien ka baara ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛyaw la a ka jamanadenw ka lafiya ka se ka basigi ka sabati ko maa o maa n'i bɛ politique la n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la i ka miiri n'i ka cɛsiri kan ka ko di ko ka hakilila jigin kɛ kulu minnu bɛ an bara kɛlɛ la bi k'u nadon u nana kun saba fɔlɔ o ye ka terrorisme kɛlɛ filanan ka jamana dɛmɛ a tɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ yɔrɔ min na a ka fanga la boli yɔrɔ ma ka taa boli sabanan o ye ka se ka basigi sabati jamana fɛ Nations Unies ka résolution ka olu lawaleya ko san 8 o kɔfɛ n'i y'a lajɛ terrorisme kɛlɛli dɔ farala kan a warala Mali fan bɛɛ jamana a kun tɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya la boli yɔrɔ min na dɔ farala o yɔrɔ kan jamana tɛ yɔrɔ caman na bilen sabanan laɲini minnu kɛra a natɔ k'o lawaleya o ma se ka lawaleya o ko ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn ni miiri b'i ka ɲɛmɔgɔya la o wagati kɔnɔ ni jamana dɔ ko ale b'i bila ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ i kan k'i yɛrɛ ɲininka sababu min bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ka se ka na i ta kun n'i ka laɲini k'o sabati o b'a ɲininka ko o de y'a to k'u bɛ n'u ɲɛsin mercenaires russe ma wa a ko k'o ye ŋunuŋunukan de ye o ye journaliste ka kumakan de ye ko a bɛ se k'o ŋunuŋunukan nkalontigiya wa a ko ale Mali jamana ka laɲini ye mun ye k'ale b'o de défend u bɛ segin a kan ko nkalon don wa n'i ko ŋunuŋunukan don ko nkalon don wa a ko k'ale t'o fana jaabi komi jamana ka position ye mun ye ale bɛ t'o kan muso b'a fɔ o la ko est ce que k'o kɔrɔ de a bɛ taa Wagner nɔfɛ mun ni tɔgɔ ɲuman t'a ka diɲɛ kɔnɔ wa a ko depuis ala k'ale da ale tɛ Wagner dɔn a ma Wagner tɔgɔ mɛn ni bi tɛ ko ni Mali ka kan ka bɛnɲɔgɔnya signé don min na diɲɛ kɔnɔ ni maa o maa ye ko n'o kɛra don min ko don k'u ka segin ka na k'a b'u jaabi o la Russie la yɛrɛ ministre des affaires étrangères Sergei Shogal bɛ ka nin fɔ wagati min na ale fana b'a ta la kɛrɛfɛ u tɛ ɲɔgɔn kalama o ye conférence de presse kɛ 4 minutes a ka conférence kɔnɔna la o y'a ɲininka Mali parti kan a bɛ mun fɔ o la an k'o lamɛn. On va à présent vous faire plaisir pour parler justement de Wagner, puisqu'en marge de cette 76e Assemblée Générale des Nations Unies, le chef de la diplomatie russe, Sergei Lavrov, a animé un point de presse. On lui a posé la question justement autour de Wagner. C'est un élément de 3 minutes que je vous invite à suivre. Après, vous avez parlé du Mali. Oui, j'ai entendu ces questions. On m'a posé ces questions, par exemple le ministre des Affaires étrangères français, le représentant de la politique étrangère de l'Union européenne. La question c'est que dans ce pays aujourd'hui une transition qui se fait, il y a des élections pour que le peuple puisse revenir. Et donc il va y avoir au mois de février des élections qui vont se faire sous l'égide de l'Union africaine et d'autres organisations internationales. Les pouvoirs, les autorités de transition continuent d'ailleurs cette lutte contre le terrorisme, et dans cette optique ils se sont adressés à des compagnies armées privées, parce que la France a, si j'ai bien compris, décidé de réduire significativement sa présence militaire qui lutte contre les cellules terroristes qui sont dans le nord du pays et qui n'ont pas finalement pas réussi, puisque les terroristes continuent à mener le bal sur place. Donc les autorités maliennes ont estimé que leurs forces propres étaient insuffisantes sans aide extérieure, et comme l'aide de ceux qui s'étaient engagés à déraciner le terrorisme, donc du coup ils s'adressent à des compagnies militaires privées russes. Nous n'avons rien à voir avec ça, et cela ne concerne que le gouvernement légitime, ce qui est considéré comme les forces de transition légitimes, et ceux qui proposent ce genre de service. Je
souligne d'ailleurs que par la ligne de l'État, nous apportons une aide. Il ne s'agit pas ici de compagnies privées, mais il s'agit ici d'une aide officielle. Nous avons un programme de coopération politique et militaire et nous participons à la mise en place de missions de maintien de la paix, conformément avec les décisions du Conseil de sécurité de l'ONU. Encore une fois, je ne veux pas qu'il y ait de doute là-dessus. Le ministre des Affaires étrangères malien que j'ai vu hier dit ici, ça ne pose pas de problème. Il y a d'autres questions, c'est nos collègues de l'Union européenne, comme l'a dit Joseph Borrell, s'ils disent par exemple, ils le disent directement, ne travaillez pas en Afrique parce que c'est notre territoire, je pense que ce serait mieux de coordonner nos mouvements entre la Fédération de Russie et l'Union européenne en matière de lutte contre le terrorisme, pas seulement au Mali, mais dans toute la zone du Sahel. Mais dire que je suis ici le premier et vous devez quitter les lieux, d'abord c'est humiliant pour le gouvernement de Bamako qui a invité des partenaires étrangers, et deuxièmement, c'est pas comme ça qu'on doit parler. Russie, ministre des Affaires étrangères Sergei Lavrov ka conférence presse min kɛra sommet Nations Unies la. A ɲiningali kɔnɔ yɔrɔ min sɛmɛna Mali Wagner ko la kun. A ko tiɲɛ don Mali kumakan min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi u b'a kalama. Ko Mali ye jamana min ni a bɛ transition na ko kalafili kan ka kɛ février kalo nata san 2022 kalafili min n'a bɛ kɛ Union africaine ani diɲɛ kuluba tɔw ka hukumu n'u ka kɔlɔsi kɔnɔna na walasa an ka segin ka na bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ. A ko Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ k'u ka baara kɛ ni o ye ka terrorisme kɛlɛ. O hukumu kɔnɔna na alors ko wulila ka se kɛnyɛrɛ ye kɛlɛkɛkulu dɔw ma minnu ka baara ye kɛlɛ fana ye olu baara ye walasa u ka se ka nin ko kɛ ko ka da kan ko n'a y'a faamu u ye mun fɔ a ye ko Faransi mun tun nana Mali kɔnɔ terrorisme kɛlɛ la ko y'a fɔ k'a bɛna dɔ bɔ a ka mɔgɔw la une réduction significative ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ. Ko Mali jamana dun u ka sɔrɔ su minan bɛrɛ t'u bolo u labɛnnen tɛ ni Faransi taara ka se ka Faransi nɔrɔbila ka terrorisme kɛlɛ kɛ. Ko hukumu de kɔnɔna la alors u y'u ɲɛsin kɛnyɛrɛ ye kulu minnu bɛ kɛlɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ n'o dɔ bɛ olu bara ye ka taa kuma ni olu ye. Ko ale yɛrɛ ni Mali ka ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop ye ɲɔgɔn ye kunu. Abdoulaye Diop yɛrɛ y'a fɔ a ye ko olu y'a ɲininka a ko gɛlɛya t'a la ko Rusiw kana yan ko gɛlɛya foyi t'a la. K'olu ko n'o don ko Faransi mun tun nana terrorisme kɛlɛ la yan ko bi n'i ye tiɲɛ lajɛ ko Faransi dɛsɛra wa ko terrorisme de bɛ k'u ka sariya laboli Kidali n'a yɔrɔw la ye. Ko o de hukumu kɔnɔna la Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw komi Faransi ko k'a bɛ taa a kun nana kɛlɛ min na a dɛsɛra o la k'u b'u munumunu k'u ɲɛsin kɛlɛkɛlaw ma minnu ye kɛnyɛrɛyew ye olu kana Faransi nɔrɔbila. A ko olu ni Mali cɛ ko k'a jɛya bɛɛ Mali gouvernement minnu bɛ yen bi ni yamaruya b'olu de bolo ka kuma ka baara kɛ Mali tɔgɔ la gouvernement légitime k'olu de wulila ka se kulu ma kulu minnu fana n'u fana ka baara ye nin ye diɲɛ kɔnɔ ko n'u bɛnn'a la o y'u kungo ye ko Russie la da foyi t'a la Russie le t'a kalama ko on n'a rien à voir entre ces choses-là ko c'est entre un gouvernement légitime et une société privée dont la mission est ça. Ko mun ye Russie ta ye kulu ni Mali cɛ bɛnkan bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lakana jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ n'o ye minanko ye o ye formation ye k'olu bɛ tɛmɛla k'o kɛ. Ko mun ye Mali kɔnɔna fana ye ko Russie bɛ yan Mali basigili la ka tɛmɛ ni MINUSMA ye ani Nations Unies ko n'olu ka jamana bɛ ko kɛ Mali kɔnɔ
u b'a kɛ ni Nations Unies ka yamaruya ni Nations Unies ka sira ye u b'a kɛ ni MINUSMA ka yamaruya ni MINUSMA ka sira ye ko olu bɛ o de la MINUSMA kɔnɔ Mali la wa basigi min bɛ ka kɛ yan nɔ olu da bɛ a la u sen bɛ a la ka tɛmɛ ni Nations Unies ka yamaruya ye olu jɛra n'a ye ko nka ko Mali ɲɛmɔgɔw k'a fɔ k'u bɛ taga se lakanali kɛyɔrɔ wɛrɛw ma ko kana lakanali kɛ k'olu da tɛ o la dɛ ko nka ale ni minisiri yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye Ablaye Diop ko non ko gɛlɛya tɛ a la ka ni Europe Union européenne fana ambassadeur ye ɲɔgɔn ye ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye ko y'a fɔ a ɲɛna ko Rusiw b'a fɛ ka na farafinna kɔnɔ ko farafinna t'u ka yɔrɔ ye k'u kana na k'ale y'a fɔ Union européenne ɲɛna ko nin tɛ kuma cogo ye ko aw bɛ farafinna kɔnɔ k'a ye Rusiw fana to yen an kana farafinna kɔnɔ ko terrorisme kɛlɛ min bɛ Mali la ani farafinna kɔnɔ ko ye terrorisme an bɛɛ ka kɛlɛ ye ko ka di anw fana ye Union européenne u ka ci bila an ma u bɛ kɛlɛ min na Sahel kɔnɔ u ka Rusiw la anw fana wele k'an da don a la ko mɔgɔ kelen man kan ka fɔ ko ale de ka yɔrɔ ye farafinna ye ko tɔw tɛ taa ye ko nous souhaitons que l'Union européenne associe la Fédération de Russie dans la lutte contre le terrorisme dans toutes les zones du Sahel mais ko Union européenne k'a fɔ bon k'olu de ka yɔrɔ ye farafinna nin yɔrɔ in ye ko Rusiw kana taa ye ko fana tɛ kuma ye mun kan ka fɔ bon ani fana ko k'a fɔ ko anw de fɔlɔ nana yan donc ko aw kana se yan k'o tɛ kuma ye kuma min kan ka fɔ ko européen ko k'olu fɔlɔ de sera Sahel kɔnɔ ni Rusiw ko k'u bɛ na sisan ko Rusiw kana na k'anw de fɔlɔ sera yan k'o tɛ donc k'olu kɔni b'a ɲini Union européenne fɛ ani Faransi fɛ u ka sɔn Rusi fana da ka don Sahel kɛlɛ la donc ko a ko kɛra tan de voici en substance les réponses du ministre des Affaires étrangères russe 3 et quelques minutes mais avec kuma bɛɛ ban ni analyse ka kan a bɛ fɛn fila fɔ fɛn fila kuma caman b'a kɔnɔ a ko olu bɛ Mali basigili o fɛ olu bɛ Mali basigili o hokumu kɔnɔna na MINUSMA la ani Conseil de sécurité o kɔrɔ olu tɛ fɛn kɛ fɛn min ni MINUSMA ma jɛn n'a ye a tɛ bɛn MINUSMA nakun ma fɛn min ni Conseil de sécurité nakun tɛ parce que olu yɛrɛ de jɛra n'a ye a daminɛ a ka kɛ ten o ye ka diya bɛɛ ko Rusiw u bɛ MINUSMA la olu de bɛ Conseil de sécurité la a ko élection bɛ na kɛ février kɔnɔ Mali la 2022 ko Union africaine ani diɲɛ kulu tɔw olu ka laɲini don wa olu de bɛ na superviser kulu b'a kɔnɔ à ce niveau il a un discours diplomatique o ye k'a fɔ Nations Unies ye an tɛ yan k'aw concurrencer o ye ka diya maliyɛnw ye anw tɛ sɔn fɛn ye fɛn ma aw bolo fɛn min tɛ MINUSMA taabolo ye parce que anw yɛrɛ de jɛra ni MINUSMA nali ye anw tɛ sɔn fɛn na aw bolo fɛn min tɛ Conseil de sécurité taabolo ye parce que anw yɛrɛ de Conseil de sécurité ye ni jalaki bɛ MINUSMA kan MINUSMA tɛ jamana kelen an bɛɛ de don ni MINUSMA échouera an bɛɛ don ni jalaki bɛ Conseil de sécurité kan o jalaki bɛ an bɛɛ de kan wa élection kan ka kɛ 2022 Union africaine ye mun fɔ Conseil de sécurité ye mun fɔ CEDEAO ye mun fɔ Russie la bɛ CEDEAO kɔnɔ Conseil de sécurité kɔnɔ anw fana bɛ o de kɔ là il met à l'aise les organisations internationales Union africaine MINUSMA Conseil de sécurité nga a bɛna nuancer a ko ali n'ale y'a faamu Mali ɲɛmɔgɔw sera olu ma ko Faransi y'a fɔ k'a bɛna caman bɔ a ka mɔgɔw la Mali la ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'olu dun bɛ yɔrɔ min na bi olu labɛnnen tɛ ni Faransi taara ka se k'o baara ɲɔgɔnna kɛ ko terroristes bɛ se ka segin ka na tuguni ka dɔ fara dangalewale kan olu jagoyalen don u tɛ se ka Faransi jagoya ka to yan nka jagoyalen b'u ka u ka jamana mara hukumu kɔnɔ ka taa sababu wɛrɛ ɲini ni Faransi taara mun bɛ se ka na lakana sabati terrorisme kana segin ka na a ko ni dun y'a lajɛ ko Faransi mun nana k'a bɛna terrorisme kɛlɛ ko Faransi a échoué à déraciner Faransi dɛsɛra ko Kidal terroristes ka sariya bɛ bolila ye d'une part il dit que Conseil de sécurité ne bɛ yen n'aw ko mun t'an pan kunna Russie b'a kɔnɔ Union africaine
Avec le continent de Naïmunta, en Boko. Il dissocie la France de l'Union européenne. Il accuse la France d'échec. Que la France échouera. À ma foi, le ministre échouera. À ma foi, le Conseil de sécurité échouera. À quoi il y a mon foyer, quoi nous faisons un tien, quoi Français n'a pas de terrorisme que la France échouera. Donc, c'est là il faut lire entre les lignes. Il y a les élections en 2022, sous l'égide de l'Union africaine et d'autres forces internationales. Nous sommes au Mali dans le cadre de la pacification à travers l'amunissement. Là, il est respectueux de la communauté internationale. Mais, il glisse entre les lignes. Autorité malienne sera en main. Quand Français ben attaque, or Français tout n'en a dit. Quand le terrorisme qu'elle a échoué ou a recouvert Tatouni. Donc, la France a échoué. Il convient avec les autorités maliennes que, follow, Français emblacera là. Français Kokabeta. Flana, Français Nakou a échoué. Donc, il fait la part entre la France et l'amunissement. Français l'amunissement est clé. Français le conseil de sécurité est clé. À tes munissements accusés, à tes conseils de sécurité accusés, mais il accuse la France. Et Sabana, il dit que le gouvernement légitime du Mali, qu'on y a un Mali qu'on nous y a marié les mêmes Mali mara la bini béo don ouye. Hakebe ulu boloni Francis Tara, kanin gelea toi, kasura anakun a desera ola, ulu fanaka wuli kata mugonyini, mami no bese kana Francis norobla, ka barake baramina c'était oulebi. Ko beaucoup y'nyasi mugomnuma, ko ça aussi c'est des compagnies dont la mission et d'offrir des services de ce genre. Donc, gouvernement légitime et une compagnie légitime. Donc, vous flabez, ou quand vous barrez, quand vous avez data là, comme vous flabez, mais le gouvernement, il y a Maria Babolo kata Mouanini parce que Francis échouera. Mais le gouvernement, il y a Maria Babolo kata Kelekela Donini parce que Francis a koka betra kaboya. Oh, c'est la moun frama, ou l'oufraka barado. Moumé ninke, okanga ninke. Atara ninke mumbara ofraka baraoui. Donc au cours de comme vraiment goufla jalaki. Le gouvernement légitime, il sait au gouvernement de Kanga Kuma, la claque à Foka baramina kama ankoke. Asera mou ofraka baradoui. Konga go on data la de. Mais là où il vient encore dire, à quoi n'est ablé job pour Kumana? Quoi ablé job quoi ma? Quoi dit société nous n'allons Mali, quoi problème faut y là? Le ministre des Affaires étrangères malien m'a dit qu'il n'y aura aucun problème. Avec moi, analyser, mais qu'à bête à donner. Il faut lire entre les lignes. Même Johnny Yorola. A quoi le gouvernement de Yamaria Limbe, quand Mali la cana ou tien. Mounou me nyemouga la bioulou de la cordonnée, mais Mali nyemouga la Malion fait anidien beffet, ou tien, gouvernement légitime. Kou sera kéré mounouma, kokou la cana. Ulu fanaka bara de oye, ulu baraye. Ko tien. Konga ko ulu data la de. Avec gouvernement tche, ani kere tche ou ko baradu. Neba aw nyiningao. Est-ce que ni Côte d'Ivoire gouvernement go ka bena? Corsan, Sénégal do bolo sigaso. Amna Mali président ni ko nga Corsan sigaso. Moi avec est-ce que ni Malien me wouli, Mali gouvernement me wouli, qu'avec groupe électrogène sans Francis Canadi énergie ma, est-ce qu'avec un Macron il va aller payer auprès du fournisseur du groupe électrogène? Attaqué? Est-ce que Sanumbola mon Canadien ou Sanumbola même Mali là? Contrat be undi Sanumbola ko société ni Mali de Tchewa, contrat be Mali ni Canada de Tché. Si l'Afrique a une société, mais Sanumbola, nous avons conjugué la société, nous avons le tribunal là, si l'Afrique est de le tribunal là. Ni Mali, Jamana, Wulika, Beta, Simon, sans Côte d'Ivoire, Kana, Soro Joya, Abeta, Simon, Ferla, de Côte d'Ivoire, Sao Paulo, Abeta, Makisal, Ning Afro, de Konganga, Simon, San John, Bolo, Sénégalais. C'est la question que je me pose. Il est ministre, quoi, c'est une société privée, où il est. Mais le gouvernement, quand vous flanez de Nyonche, maintenant vous flanez de Nyonche, pourquoi Ablé Job Bete Ninga Kwanga Ngatan Numbarawa? Il dit c'est une société privée. Quel est le de Taouire? Mogomiman ou Djaouba fin Feruma. Souvent, Miman ou Djaouba Fer Oma. Mais ils vont aller voir l'état de Russe. Pourquoi? Il faut lire. Le ministre des Affaires étrangères dit
Comme le gouvernement ni kéré de quoi on n'a rien à voir là-dedans. Quand on y sera là. Comme le ministre des Affaires étrangères n'a rien. Est-ce que quand même c'est qu'à Kenaï? Pour le Haninga, est-ce que nous avons un problème là? Mais au nom de quoi une relation entre une société privée et un État engage l'état d'origine de la société privée? En quoi? Ni molitra avion colossa, avion ferla do boulot. Ou avion ferla de le tribunal là, ou avion ferla ka jamana de le tribunal là. C'est la question qu'on se pose. Alors Koko, c'est une société privée. Au nom de quoi l'État intervient? C'est là que toute la complicité est là. Abel Job sera allemand. Allez Abel Job Midinga, est-ce qu'il y a un problème là wa? Abel Job a un problème là. Allez donc quoi on n'y faut y à la kubu irede. Bon et ta société mieux i data là. Et mon ebe Midinga. Mon ebe fona be Midinga like. Vous voyez l'implication de la Russie là-dedans, à travers la ligne. Que ça se passe entre un gouvernement légitime et une société privée. Comme le ministre des Affaires étrangères malien que j'ai vu hier, je lui ai demandé, il m'a dit qu'il n'y a pas de problème. La question se pose. Et Flana, avec là qu'un contrat justifié, que Francis échouera, parce que le terrorisme a pas clé. Donc, quand nous avons baradou de ouïe, ni Francis desera. Alors, Kamunke, a n'a pas de mouya, t'as n'y vraiment. Avec là qu'il faut tourner, quoi, une européenne n'y est mougo. Il faut aller. Quoi, une européenne ne veut Afrique ya. Quoi, Russie là, Canada. Quand le quoi, mako, aïe. Quand on a fait. Quoi, on veut Afrique. Avec un terrorisme de clé. Quoi, terrorisme de Afrique clé, ou que les gars clé, t'es qu'un bêtadou. Quoi, il y a un enfant d'ado clé là. Quoi, j'ai dit à Joseph Banel de l'Union européenne que ce n'est pas une façon de parler. Il faut que l'Union européenne et la France associent la Russie dans la lutte contre le terrorisme dans toutes les zones du Sahel. Ah! Oya famu. À quoi société y est privée de. Abouni mali de théoulou date à la. À quoi tourni, comme ministre des Affaires étrangères n'a n'yininga, nya foué moi est-ce que n'a qu'un problème ta la wa woko aïe. Et date féminin, et date féminin, mon ebe n'ingali ke kuno keraka be nyesera la. Flana. À quoi même le gouvernement a une société privée de ronde de tché. Comme kaleko européennement. Ko au kelengana Nigeria, ayam fana toye angataka. Et de même malila kaba à travers l'administration. Et même malila kaba à travers le Conseil de sécurité. Et ko une européennement quoi ayam fana toye kan fana ka do Sahel kono. Et il dit que nous soutenons les élections 2022 sous l'égide de l'Union africaine et les autres organisations. Quoi Kalafli menake février 22, en mot Kalafli datiko, Union africaine Djeranae, CDO Djeranae, Conseil de sécurité au fond, on me Conseil de sécurité kono, on me CDO ko, on me Union africaine ko, donc on récite ce qui boit ou la kato soso. Comme ministre m'a dit qu'on a embé. À quoi Francis échouera, quoi européen moi, quoi obéir non, quoi ayant fanato et kangatara, mais ego kebe maliko à travers l'administration, et que là qu'on fait une européenne, quoi ayant toi et quand fanagata Sahel kono. Donc tu veux venir par une autre voie encore. Vous comprenez le jeu? Chocal Kokal était Wagner donc. Mais ici, ministre de Nana Kanabed détaillé. Mais qu'est-ce qui se passe? Ici, qu'on fait une européenne comme un fort. Qu'il faut que l'Afrique est notre zone. Arrêtez de venir en Afrique. Qu'il faut laisser associer la Russie à la lutte contre le Sahel et le tourisme au Sahel. Géopolitique, Beketchoukodi. Tchikendjaka morceau de baie, ils ont partagé le monde. Qu'est-ce qui va se passer? Ablaï Koulibaly, professeur Makalou et Moufo, Russie Lanine Kaka seront multipliés par 4 en 5 ans. Ni Russie, une européenne ni Russie Yamaria. Akad de Takuba Kono. Akad de Barkan Kono. Kana Sahel la Tchad. Mauritanie, Niger, Mali, Burkina Kelela. Russie Branouga sera souillé. Ouanouga avion. Ouanouga marama feonye. Ouga sera souka dumunu urebabo. Ouga sera souka jiu urebabo. Ouga sera souka carburant urebabo. Y comme français mon faux 600.
ko barkan na ulu ba bebo adere te bo Maliku. Mais qu'est-ce qui va se passer? Jamana fait ka surasi beya. Jamana fait ka avion beya. Jamana fait ka mugo bena. Ou na kundo de la. Oye munye. Okoro Russie ni sigi. Ani États-Unis, ani Union européenne. Ambeka mugo de be Sahel kono. Anga surasu be. Amanga jamana donga impôt d'état. Yana ngo do ka barada nga jamana doma. Amanga jamana don cheo ou muso don d'état kana kele la yorore. Udu ye anta kanko anga président kuka impôt di ama anga kalanya ubolo ka lakana sabatu bolo ka kenya sabatu bolo ka bara sabatu bolo ka critique lauta an kɛra président Russie kono de kama an kɛra président France kono de kama an kɛra président Allemagne o de kama an kɛra président États-Unis de kama sanduru mana dafa jamanadenw ma an ɲininka o de la kɛnɛya bɛ cogo di barako bɛ cogo di jiko bɛ cogo di kɛnɛya bɛ cogo di a y'an ka impôt ta a taara min yan'a ka ji di an ma a taara n'o ye Mali la yan'a ka sɔrɔsiw kɛ k'an lakanaya an cɛw taara Mali la u sara u fagara pour que olu ka se ka ɲɛfɔli kɛ o don u bɛ mun de fɔ u b'a fɔ k'an taara Mali la Français ni Européens de f'u ye an bɛ so ye mun fɔ n'an ma taa Mali la France jamana bɛ wari min sɔrɔ ka jamanadenw lakana France baarakɛlaw ka impôt de b'o di France jamana ma France baarakɛyɔrɔw n'o dɔ ye Orange ye n'o dɔ ye sociétés ye olu ka téléphone bɛ Côte d'Ivoire u bɛ Sénégal u bɛ Mali la ni Côte d'Ivoire Orange bina Côte d'Ivoire Bolere bina Bouygues bina u ka sociétés bina u ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya n'u ka sɔrɔ dɔgɔyara u ka bɔta bɛ dɔgɔya ka di France jamana ma ni bɔta dɔgɔyara ka di France jamana ma France jamana ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya ni France jamana ka sɔrɔ dɔgɔya goudron data bɛ dɔgɔya polisi tata bɛ dɔgɔya école karamɔgɔ tata bɛ dɔgɔya docteur tata bɛ dɔgɔya o ko n'o mana kɛ français kɛnɛyabagatɔ France ka kɛnɛya bɛ gɛlɛya u b'a fɔ ko jantali don u b'a fɔ n'an mana Mali la kana ni Mali bina jugu man'u sigi France ka kɛnyɛrɛye mun bɛ Côte d'Ivoire ba 2 ni kɔ entreprise min bɛ Sénégal ba 1 ni kɔ n'u taara olu bɛɛ bi o entreprise ba 2 ni kɔ bɛ impôt min sara France ye dɔ bɛ bɔ o la ni dɔ bɔra o la dɔ bɛ bɔ France jamana ka sɔrɔ la ni dɔ bɔra France jɔyɔrɔ ka sɔrɔ la dɔ bɛ France jamana ka kɛta la ka dɔ fara Français ka hɛrɛ kan jamanadenw b'a fɔ ko non an ka sɔrɔsiw ta kun don Mali la Américains b'o fɔ ɔ Russie bɛ mun de kɔ Russie fana pour que ko fɔ n'u nana Russie ni Union européenne en Amérique u b'u sigi de an ka sɔrɔsiw bɛ yan i komi aw ta bɛ yan cogo min an ka marifa bɛ yan i komi aw ta bɛna cogo min an yɛrɛ bɛɛ b'an ta bɔ ɔ an bɛ mun sɔrɔ k'a kɔnɔ aw bɛ yan k'aw ka sociétés lakana Russiw ka société tɛ yan ka ciment bɔ Russiw ka téléphone société tɛ yan ɔ u b'a lajɛ Mali kɔnɔ mun sɔrɔ bɛ yen sanu bɛ yen Centrafrique mun de bɛ yen sanu bɛ yen Tchad mun de bɛ yen pétrole bɛ yen Côte d'Ivoire mun de bɛ yen café bɛ yen cacao bɛ yen pétrole bɛ yen Burkina mun de bɛ yen kɔrɔ bɛ sɔrɔ yen sanu bɛ yen Mauritanie mun de bɛ yen kɔgɔji bɛ yen jɛgɛ b'a kɔnɔ donc aw b'a tila an bɛɛ bɛna kɛlɛ kɛ Mali la e bɛ nin jamana sanu ta nin bɛ nin jamana pétrole ta nin bɛ nin jamana café ta nin bɛ nin jamana fɛn ta bɛɛ bɛ t'i ka o société wele u bɛ n'o marché ta o jamana kɔnɔ voici comment ça se prépare exemple en 1994 guerre de l'Irak n ye mun fɔ o ye Colin Powell a conseil de sécurité la France ma sɔn k'a fɔ ko awɔ a m'a fɔ ko ayi la France s'est abstenue il suffisait que France ka droit de veto kɛ Amérique kun tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka taa kɛlɛ la Irak kɔnɔ France ma jɛ ni kɛlɛ in kan a m'a fɔ ko ayi ils n'ont pas voté oui Américains ou ni Australiens ani Anglais minnu sɔnna k'u ka sɔrɔsiw bila ka taa Irak k'u ka avion bila ka taa Irak yani guerre ka kɛ Irak Saddam Hussein ka pétrole France Total le tun b'a exploité mais à la guerre de l'Irak le fait que France ma sɔn ka taa guerre la la coalition conduite par George Bush, l'Amérique, Anif Anglais, guerre bannée. Irak pétrole marché bête dira Shell, Exxon, Américain et Anglais ou station, ou le nana Irak pétrole marché bêta. Libye fana fleur de Konobi. Ni participer à la guerre là à ton nom, il y a société au Benata. La Russie veut participer à la guerre pour avoir en contrepartie l'accès aux richesses à ces sociétés. Russie veut aller au Dekama. Donc, le ministre des Affaires étrangères, quand France échouera, gouvernement ga haké do kata mugo wara nyini ka kala ga fo européen yi ko ayam fana to yam fana kata Sahel ka yam fana wole katake o ko ayam fana wole kana nga na ni yoro fana ta
Kanata Nyeni Yoroshi. Invitez-nous à la table du partage des richesses de l'Afrique. La Russie est impérialiste. La Russie, c'est ça. François Nyabou Nato de là. C'est pourquoi le monsieur a dit au départ, ni Russie nana, Amérique betara, et ni Amérique tara. Francis Fana betara parce que Francis a tolé à Djigui États-Unis. Le ministre des Affaires étrangères russe vient de confirmer. Mali Taraye, Katanini. Ako fente uluni, ulute Wagner don, ou te mercenaires don. Comme le gouvernement de nous kumala. Mais et tout don fin tout tché. Mali gouvernement de nous kumala. Et mon mali gouvernement meta enyininga kanga nga kumani nunia. Sénégal demande mon akabe sanou saya. Ou bien kabe na ciment saya. Il a besoin d'aller demander Assim. Ça Sénégal demande mon akabe saka saya katana. Il a besoin de demander quelqu'un. Amogobe Mugola. Mali beta société unique avec Ghana, Afrique du Sud, Ghana, Salumboya. Est-ce que vous êtes Ghana président Barawa? Est-ce que vous êtes Afrique du Sud président Barawa? C'est des sociétés privées. Au nom de quoi le ministre des Affaires étrangères dit? Au nom de quoi Mali ministre des Affaires étrangères Russie ministre des Affaires étrangères voir? Ni Russie là, Affaires étrangères t'a coffé. Et avec là, il faut français ou européen ou quoi ayant fait tout yanga do Sahel kono. Ça veut dire que la Russie se sert de la pression à travers Wagner pour obliger l'Union européenne à ouvrir les portes du Sahel. Je l'ai lu. Et à Sougoula ere, à quoi Russie va faire Kanaya mena ou t'en ouvert la Tchougomi ou de la Centrafrique ta. À Sougoula les Russes sont même capables nous ma d'orosro. Jamana minkono. Ka Jamana nyemugo wule ka warduma. Ay ni Jamana genka bobara aka anwuli. Aye mugo do la boubara au bara ka warduma ka boka foko à bas ce pays là kan wole avec un mugo ni niveau de société civile là foniti rek kalama sinon il va contacter à Tchamambé l'Iran cherche à avoir des gens où vous sera pour que schisme gateme. Occident cherche à travers des gens cadeaux. Moscou fait Djebebake. Mais Nita doibe do la komina war nata kamaiba mine ki ke kele do kaita kundo. Et Allah ba ika jamana be bi sigilente. Avec binti isigilé. La Russie cherche à rentrer. Et ils ont trouvé à travers les militaires maliens un moyen cadeau. A Chogal Gogate Wagner do. La question c'est ça. Il suis ministre ko en data là. Mais ni et data là qu'un réedo. On est Mali de Betremeli là. Pourquoi Mali beta et voir et data féminin? Et data féminin mon beta nyinga kanga kewa. Oh, koubena koka français ni Europe là. Et avec là ka européen kaya fana to e kan fana daka douala. Il est là ka fa au même moment que e ban à travers la MINUSMA. Et ben Mali à travers le Conseil de sécurité. Mais tu dis laissez-nous entrer aussi. Mais tu es déjà là. Et le sokono kwa le bikaento enga don tukuni. Ata ore nyininga. Oh nous on a conséquence de ça que mounié. Alors anga chana la main. Et déjà, excuse-moi. Donc comme le monsieur l'a dit au départ, à comme Mali Nyemugo, Hashim Goïta, Ouage, Sadio, Modibo Kole, Ani Shogel Ninjao, Koka Laine Mouye, Komi Francis, Commandi Mouachamanye Bianga Jamanao Kono. Oh, Uba Yire Komini Francis de Tafe, Angala Kana, Anga Yirema Horonya Soro. Kokama, Ubeta Risu Bara, pour que Moka Foko Alhamdulillah, Aïe Francis Dagabouandala, Jamana Dombe Oulola, que vraiment un numéro sur aussi sa mounou horoin, mounou manfait. Exploiter le sentiment. Pas expliquer, mais exploiter le sentiment. Koube koke mouna, pour la yinifla. Folo, Ubado Francini Rissou, Sinana do Depala Djeda, ni Kileme Romina, do Intetae, ou do Ime Kobeke, Moume Yanflala, à Cana réussi. Aya la mede, ou fla de pe ala Djeda, Niameko Occident, à Koroidi.
o ye jamana kulu ye jamana kulu munu ka famuyali la diɲɛ mara na a yiriwali la ko hadamaden hakili carilen do k'a dɔn mun ka ɲi mun man ɲi mun ka d'a ye mun man d'a ye ko ni maa o maa ko i b'i kankan mɔgɔninfin ni o cɛ i bɛ dankara a ka hakɛ la. C'est ce qui s'appelle le libéralisme. Dans le mot libéralisme, il y a ce qu'on appelle la liberté. Et cette liberté repose sur quoi? La capacité de chaque humain de choisir entre ce que tu aimes et ce que tu n'aimes pas. La libre arbitre, la capacité de juger ce qui est bien et ce qui est mauvais. Voici le fondement de la doctrine du libéralisme qui vient de quelqu'un qui s'appelle Thomas Malthus. Thomas Malthus est l'un des fondateurs de la doctrine du libéralisme moderne. Un livre calendrier, à rechercher. Donc, on a fait quoi ça et vous rien. Mais koko la nyini kado. O mirina de be ko ala beda ka hakili dama ko hakili kalansote hakili be bela ka do mun kay mun may mun kadiye mun mandiye ko kama ka fo mugoye ko ni de kay ki bina ka hakeka ko ni de may i bina ka ko ebo don tugo mi don fona bo toti wa ko beka hakete klenye beka negete kle ko ka betoy le libre arbitre. On devait bien conduire. On devait tout limiter son gola. Na benamu na obasa. Le libéralisme. Au Mirina Mimbe, au Bemunu na ulu de be, Europe qui le bien fait, n'a pas forme qu'au Occident de l'Europe. Ou l'Américain, ou Akilna di, Akilna doi. Akilna flan n'a pas forme qu'au l'Esti. Donc, il faut socialiste ou l'Ukodi, ou quoi, ala y funda. Halay akli di bema konga ama mugo wulo choko ke klenye amu wulo yoro ke klenye ama garjigo ke klenye ko do a wulo yoro be se ka here do di ama ka surama barake do wulo yoro ba je here do la ka da a wulo yoro kan ko jamana de kankana ka feretige mu wulo yoro ya to amase ka donia besoro amase ka kenya besoro kana o son donia ni kenya la. Pour que l'État doit jouer le rôle de garantir l'égalité de tous à travers la distribution des richesses entre les gens. Et que droit d'Amodobe, So, Kenya, Kalan, ou les droits, Mouinabe Banki. C'est ça le socialisme. Au lieu de socialisme, il y a le social. Et social, en Beka Djeka, nous avons demain. Dans le mot communisme, il y a la communauté et le communautarisme. Voici les deux courants d'Ien qu'on nous met qu'elle est là. Les socialistes ou communistes et les libéraux ou occidentaux. Et à Kilina Fla, à la Jamana Be, Jamana Munumba Fla Ben Yemwala, à Ben numéro 10 et Mouye. Mununko baby yireye uluka fangaba teti États-Unis. Mununko jama de kanga yoroke uluka fangaba Rusulaye. C'est les deux têtes des deux idéaux qui se confrontent dans le monde. Au kele fla de bi. Au fla nyon sororo. Si ta fait doi ka mirina ka fanga soroy. No kera bebe yelema o ka tabolo la. Odato Modibo Keita kelenga socialisme taya. Modibo nale ka école jo, ka izinu jo, ka compagnie créée. Américains ni Français au communisme ko ni Modibo ka ni tabolo marchera abato Sénégal ka be wuli ko kata risu bara Ivoirien be wuli ko kata risu bara Burkina be wuli kata risu bara lu ndara risu bara o mara be kenin fenye risu de benu ka izinu ye risu de benu ka école soye ou le nuka donia bena alors ulu bena yanna fulo exploiter ou ni en Occident français ou ni américain se me boila. Voici pourquoi la France a tout fait pour que Modibo a échoué. Et Amadou Djikornela ka daros maya. Ako don, francs maliens mi tombé, ou tara jusqu'à fabriquer des faux francs maliens à partir de l'Algérie, quand francs maliens, quand Djassi, faut qu'à inflation provoquée 2 fois en 1 an et demi. Obligé Modibo, en 67, quand ministre de l'économie Blakata négocié avec la France pour le retour au franc CFA. Et 1 an pour l'État Kara Modibo là, Moussa n'allait en ce qui n'a franc CFA comment. Et depuis l'échec de Modibo Keita ici, c'est une guerre à mort. C'est une guerre à mort. C'est pourquoi si la Russie vient, les États-Unis s'en vont. Ou nous tara, ou tout allez, ou be kobeke,
Mali kana marché parce que ni Wagner nana irisu kana terrorisme nga kele Mali ka basigi no kera Burkina Faso be muruti kata irisu bara France société be gain irisu ka société bena no kera Ivoire be muruti kata irisu bara France ka entreprise bafla be gain irisu tabena no kera Sénégal be muruti ka nyana Mali bara anga irisu bara France be gain États-Unis be gain. Donc, ali nous tara, ou be kobeke, il sou ka échoué Mali kono. Ni bona min bina Mali kono, o ba to mo chite jarabi ble kata il sou bara. O de kara Afghanistan. Il sou nana kana Afghanistan kelela. Ka Afghanistan miné. Américain yé, commandant Massoud, qu'a formé avec le Ben Laden, qu'a minan Douma, pendant 10 ans qu'a risou kele, faut qu'a risou gain. Les talibans étaient soutenus au départ par les États-Unis contre la Russie. Ils sont gagnés gata. Ben Laden ou non. Américains ont beaucoup maraku tala, ou beaucoup aikamba kantala. Américains ils sont gagnés. Américains ont clara ka wuli. 11 septembre kofe, quand les talibans gagnent. Ou quand les talibans gagnent. Talibans ils sont kele mounou kele. O Russie kelon ani Chinois de Taliban armé ka singa na kosa ina ka Américain kelon fana gen ka taka. L'histoire de Taliban en Afghanistan, les Ben Laden c'était les premiers agents de la CIA qui ont soutenu commandant Massoud contre les Russes. Ils sont allés Taliban nana. Taliban n'allait ou mak Américain sakola. Ben Laden klara ka wuli kata 11 septembre ka États-Unis bunte uraka muru segina contre eux ou segino kama kana ou gain ou kelen ku gain ils sont de frères klara ka wole ku armée avec la Pakistan et la Chine kana Américain fana gain tuguni kataka Pakistan te Afghanistan te la fiatanga kelebi kana fi fana flow libi fana flow de konobi. Voici la géopolitique d'Yen Kono. Donc, les Américains tara, Français ou tara, ils sont quoi doya. Il y a deux de keke. Ou kanana, mais faut y ou teski. Oh, nous tara conséquences avec Tchokodi. Anga chiana taki ou la main. Et, excuse-moi. Mali Kono, Shogel, Ani Ashimun, ka jekera mouye, ko komi mwote Français fait 600. Kureta kera Tchad. Mundara an kaya umase kouke. Donc vous savez fait fois on y blé. Donc on en profiter. Kata risou bara. Nantara risou no fait. Français ote swama. Oh, où est-ce que na andeli? Au kana so français au kana. Risou kana. Bon d'accord. Shogel na shimba fori français yi. Nata feri français au kana. Risou kana. Oh, agoko betalimga aya dabla. Ay to ya kwa keleke. Bon, élection quoi kana ndiago ya élection ke. C'est comme ça que l'Occident a compris. Ah ya mais élément folo kono. Que c'est un chantage par la junte militaire au Mali pour obliger la France d'un à rester et de deux à ne pas les obliger à faire les élections. Ça vous a fait m'aider. Bon, ah ya élément folo pour la transition ne veut pas partir. Et depuis janvier, février 2020 et beaucoup de chefs d'État pensent. C'est pourquoi il y a faut que madame ne. On m'a fait eka fait min famu. O de nga lañini. Nga miri sira min ba to mena mun bonda mena mun ke mba fait eka famu choko mi ka famunti. Nim filila o kuma fo choko la. Nim filila o ke choko nyumana. O kuma beta wolo famu yala e fe mun ta fe mun tene tae. La manière de dire, les mots avec lesquels tu prononces, l'action avec laquelle tu veux communiquer, il faut beaucoup réfléchir pour que le message que l'autre, tu veux que l'autre comprenne, à quoi le message il fait. Ni frila kuma fotogola, ni frila ketogola, et bolebe ka foni ngania mi, do ma famille na tra famille ngania wore, a tenyon famblé. L'Occident a compris, et la CEDEAO a compris que Wagner kan nali, boubé ou ka mineli, ko kufoitala, ou ta fait ka fanga bla, ou ta fait ka kalaflik fait. C'est ce que la CEDEAO et l'Occident comprennent. Et c'est ce qui est important. Nebe mou miro tere, ye mou famou de ka gelene boulot. O kulu ta fait, kulu ye ninge ko franci teta.
Et le 26, ce que les Nations Unies n'a donné aux Français, il faut gratter, rincer, débarrasser les véhicules de la latérite qui les recouvre. Mais le capitaine Pierre est soulagé. Ce jeune officier du génie vient d'achever la liaison Tombouctou-Gao sans trop de casse. 3 jours de piste pour avaler 360 km en longeant le fleuve Niger. Un transit, souffle ce chef de convoi, ça se gère comme une course de fond. Ce sont des convois importants par leur taille, qui rassemblent environ 100 à 150 véhicules. Ça correspond à une élongation, à une distance entre la queue de convoi et la tête de convoi, entre 10 et 15 km. Dans un convoi, il y a capacité commandement, il y a des capacités de transport, ce sont les porteurs polyvalents logistiques, qui sont des véhicules de transport qui sont blindés. Et ensuite, il y a une capacité d'escorte avec des véhicules de l'avant blindés et des petits véhicules protégés qui permettent d'assurer la sûreté immédiate du convoi en déplacement. Nécessairement lourds et lents, ces convois logistiques sont bien souvent pour l'ennemi des cibles de choix. L'ennemi a différentes procédures, effectivement des attaques d'opportunité, il peut poser rapidement des engins explosifs, et parfois il valorise ces engins explosifs par des tirs d'armes légères, et il est quand même fréquent aussi qu'il y ait du contact avec des ennemis. Parfois il s'accroche et on s'accroche aussi, et à ce moment-là on a tout le soutien de notre centre des opérations qui nous envoie des hélicoptères en plus, des avions en plus. À l'heure actuelle, aucun convoi logistique n'est à la portée d'un ennemi à Barkhane. 16 tonnes de charge utile et 37 tonnes à vide. Au cœur du convoi, le porteur logistique polyvalent. Il passe néanmoins partout et avec une mitrailleuse 12-7 trônant sur son toit. Le pépélogue, c'est aussi une bête de combat, sourit le capitaine Pierre. Très fréquemment sur mon mandat, je les ai employés pour prendre des secteurs de surveillance avec leur armement et s'assurer qu'aucune menace ne viendrait de ce secteur de surveillance. Sur son châssis, on fixe un conteneur 20 pieds, on peut aussi fixer des plateaux, et en fait ces camions servent à la fois à transporter du fret, des pièces, de l'eau, des munitions, des rations dans les conteneurs, mais aussi à transporter des pneus au profit du convoi. Quand un véhicule crève, c'est ce pépélogue-là qui vient. Et ensuite, il y a des pépélogues plateaux sur lesquels on peut charger des véhicules qu'on appelle les pépélogues évacuation, et on peut charger certains véhicules sur ces pépélogues afin que le convoi garde toujours une mobilité minimale. Kidal, Thessalie, Tombouctou, d'ici la fin de l'année, les convois logistiques auront achevé le déménagement des bases du Nord-Mali, occupées depuis 7 ans par la force Barkhane. Où est allé Retoteria? A kɛra an ka mɔgɔw kɔnɔ k'olu taara nin fɔ Faransi bɛ n'u deli ni Faransi nana u b'a fɔ ko bon kana taa bilen wa kana élection ko kuma fɔ. En tout cas, c'est ce que la communauté internationale a compris de la diplomatie malienne. Oh, nous tara a bɛ se ka wolo mun na an ka siya na lamɛn. C'est un peu long, mais ça dit tout sur l'éventualité ou pas de cette présence, de cette collaboration avec la Russie. Tout est dedans. Oui, tout est dedans. Et le gouvernement malien avait considéré cela dans un premier temps comme des rumeurs. Aujourd'hui, avec les déclarations du ministre des Affaires étrangères de la Russie, on voit clair. Avec les déclarations de Choguel aux Nations Unies aussi, on voit clair. Mais la question que l'on se pose, est-ce que le Mali a la capacité de signer avec cette société militaire russe? Est-ce que le Mali peut supporter le retrait de Barkhane, de Paris, de l'Allemagne, de l'UA qui évolue dans plusieurs secteurs de la vie sociopolitique du Mali? Est-ce que le Mali doit prendre cette décision hasardeuse en laissant les partenaires classiques? Est-ce que le Mali doit signer avec Wagner pour compromettre certains secteurs de développement que nous avons avec la France, l'Allemagne et encore une fois de plus avec l'Union européenne? Ma réponse est non. Ma réponse est non. La réalité c'est que nous devons nous éloigner de Paris tout en comptant sur nous. Nous ne devons compter sur aucune force étrangère. C'est notre armée nationale qui doit pouvoir nous défendre. Mais la réalité, c'est qu'aujourd'hui,
les forces armées du Mali ne peuvent pas assurer notre sécurité aujourd'hui. Pour multiples raisons, je ne vais pas rentrer dans les raisons, mais les forces armées du Mali ne peuvent pas. Ne peuvent pas. Les forces étrangères qui sont venues pour nous soutenir également ne peuvent pas. C'est ça la conclusion, parce que nous n'avons pas eu de résultats meilleurs. Est-ce qu'on pense qu'avec Wagner, la situation va s'améliorer? Moi, je suis de ceux qui pensent que la situation va s'aggraver dans le domaine socio-économique. D'accord. Shanako, ko Mali ɲɛmɔgɔw tun ko Wagner ko in ko ŋunuŋunu kan ni manamana kan don ko nka Irisu ka ministre des Affaires étrangères bɔra ka conférence min kɛ ko y'a bɛɛ jɛya manamana kan tɛ ŋunuŋunu kan tɛ ko Sogɛlɛ yɛrɛ ye kumakan min fɔ Nations Unies na ko y'a bɛɛ jɛya Mali ni Irisu ka mercenaire Wagner bɛɛ kuma ɲɔgɔnya la k'a bɛɛ jɛra ko ɲininkali min bɛ kɛ bi ani Wagner ka jɛɲɔgɔnya kɛ k'u kana lakanali la yan ani kɛlɛ la yan ko n'a kɛra minnu n'anu bɛ jɛɲɔgɔnya la jɛɲɔgɔnya min bolofaraw ka ca kabini lawale la ko est-ce que se bɛ an ye o jɛɲɔgɔnya tɔ bɛɛ ka se ka o kɔlɔlɔ kunbɛn wa kan ni Faransi ani Allemagne ani Union européenne k'olu bɛ dɛmɛ min k'an ye sociaux écoleso ko yɔrɔ la sira ko yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso ko yɔrɔ la économique sanni feere yɔrɔ la ko est-ce que n'ani mercenaires jɛra ni ninnu bɛɛ y'u kɔ don an bɛ mun nafa sɔrɔ kalanso yɔrɔ la mercenaires bɛna kalan écoleso jɔ an ye wa ko mercenaires bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ an ye wa ko mercenaires bɛna kɔlɔn sen ka ji d'an ma yɔrɔw la wa an bɛ mun sɔrɔ n'u ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ wa ko est-ce que o se b'an ye a ko ale bolo ko ayi ko n'an b'an bolo bɔ Faransi bolo an k'an bolo bɔ Faransi bolo k'an jigi da an yɛrɛ de kan ko nka k'an bolo bɔ dɔ bolo ka taa an bolo don mɔgɔ wɛrɛ bolo k'an ma kisi k'an bɛ yɔrɔ min na bi an ka sɔrɔsiw u tɛ se ka an lakana ka da kun caman kan ko minnu fana nana ka n'an dɛmɛ u n'an dɛmɛ kun min na k'u fana tɛ se k'o kɛ ko ka da kan jaabi ye bi nakun ma ɲɛnabɔ ko nka n'an ko an b'an bolo bɔ u bolo ko tɔ bɛɛ kɔnɔ ka taa mercenaires bara k'a tɔ kɔlɔlɔ bɛ kɛ mun ye ko ni Irisiw nana olu bɛ se k'o yɔrɔ tɔ dafa k'o hɛrɛ di an ma wa walima n'u nana kɔlɔlɔ tɔ bɛ bonya de k'ale bɛ mɔgɔw fɛ minnu ko u nali kɔlɔlɔ ka bon n'a nafa ye k'a tɔ bɛ juguya de Maître Konare débat kelen in na an k'ale fana lamɛn. Et quand les mercenaires viennent, il va falloir aussi, bien entendu, prendre ses précautions. Parce que les Français, comme tous les autres Occidentaux, ne veulent pas de la Russie. Et si vous faites venir Wagner, il faut s'attendre à batailler fermement contre l'Occident. C'est pourquoi il est bon de réfléchir et de trouver au préalable les réponses aux questions suivantes. D'accord. Avons-nous la capacité de survivre sans l'Occident? Avons-nous la capacité d'affronter économiquement, politiquement, diplomatiquement l'Occident? Il faut répondre à ça. D'accord. A ko ni Wagner nana ni Irisiw nana bɛɛ k'i sigi n'a ye Occident n'o ye Europe ye n'o ye Amérique ye n'o ye Angleterre ye an'u teriw tɔw bɛɛ k'an n'olu bɛ kɛlɛ la parce que olu ni Irisiw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ko yan'an k'an tɛgɛ nɔ bila Wagner ka bɛnɲɔgɔnya la ka na yan ko ɲininkali saba bɛ yen an ka jaabi sɔrɔ o la fɔlɔ ko est-ce que se bɛ an ye n'an ye Irisiw wele ka na tubabuw bɛna kɛlɛ min bi an kan an bɛ se o kɛlɛ kɔrɔ wa filanan n'an ye Irisiw wele ka na est-ce que sɔrɔ taabolo la an ni Union européenne ni Américains bɛ cogoya min na bi est-ce que n'olu ye sɔrɔ tigɛ an b'o sɔrɔ ɲɔgɔnna sɔrɔ ni Irisiw bolo wa est-ce que diplomatiquement an ni teriyakɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni an ni olu bɛɛ kɛlɛla Irisiw nalen est-ce que an ni Irisiw ka teriya a bɛ na o kɔlɔlɔ o kun na bɔ wa ko n'o jaabi tɛ an bolo an kana an tɛgɛ nɔ bila a la fɔlɔ ko n'o tɛ
a kɛlɛ a bɛ juguya Fransi a ye mun décision min ta kunna sini Algérie ni Maroc kama an ka o lamɛn. La France met la pression sur le Maroc, l'Algérie et la Tunisie. Les autorités ont décidé de réduire de moitié le nombre de visas accordés aux 2 premiers pays et de 30% pour la Tunisie. Le porte-parole du gouvernement français l'a confirmé ce matin en expliquant que cette décision était nécessaire car selon lui, ces 3 pays refusent le retour des immigrés qui sont refoulés de France. Explication Pierre-Olivier. Après avoir tenté la diplomatie puis les menaces, l'exécutif est finalement passé aux sanctions. En cause, le faible nombre de ressortissants algériens, marocains et tunisiens qui sont effectivement reconduits dans leur pays après une obligation de quitter la France, la fameuse OQTF. Dans le cas de l'Algérie par exemple, pendant les 6 premiers mois de 2021, la justice française a ordonné près de 8000 OQTF, mais seulement 22 personnes sont effectivement retournées dans leur pays. Un constat qui s'explique notamment par le refus de l'Algérie de délivrer des laissez-passer consulaires, documents sans lesquels il est impossible de renvoyer un individu chez lui. En conséquence, il y a un mois, très discrètement, Emmanuel Macron a décidé de diviser par 2 le nombre de visas pour l'Algérie et le Maroc et de 30% pour la Tunisie, en prenant l'année 2020 comme référence. Ainsi, si l'on garde l'exemple de l'Algérie, 63 000 visas ont été délivrés entre janvier et juillet 2020. Il n'y en aura donc que 31 500 pour les 6 prochains mois. Une baisse drastique des visas qui n'aura cependant aucun impact. Alors, France ni Maroc ni Algérie tchebi. Ou ko Algérien ni Marocain munumuka du ukoloka. Nous nominera sariya sosola ku kiri. Kiri min jabi bora ko kula seguka jamana kono. O dien sariya la. Jamana den wele nabi ka jamana kono ni ba la segi. Aka jamana ka la segi de mi bara o de be papier di ma papier min be iya Maria. Aka segi ka ta ka jamana kono no laisser passer. Ako Algérien akemini bembi abemuko batambo munu nu kirila kuka singata Algérie ni Maroc ko nga Algérie ambassadeur ye segini yamara papier min di ateteme muganka ko Algérie jamana banendo Algérien munu kirila uka singata Algérie o kama France président yamara di utume visa hakemin di Algérien ma Algérie kono kata France o visa kemo ko kla bidouye. Réduire le nombre de visas à 50%, 30%. Algérie, c'est même Algérie au Djakate Aouni. Pétrole B, usine Mimbe à terre. On me kele min Algérie to kele la. Maroc, c'est même Maroc à terre Aouni. Rébellion terre Maroc. Aouya Fom. Korodji be Maroc, Korodji terre. Au Benata français, où est visa tige marocain ni algérien na. Hal nate dangari breke marocain ni algérien na. Au ka miri malien joli be français bi. Au malien ke mi be français ou be wori joli black na san kono. An gata risu wole malien joli be tunga la risu la. Malien joli be tunga la français. Franchement, on a voulu signer kata foyer kono kata contrôle lay kata mugo la boy kubu kenka sigia aux conséquences avec etugodi chiana ka question be andi maître konare ka question be ya nous fera avec la question be ya alors Francia mo cédé lettre mi chi chogelmo. À quoi la France, dans ses activités de développement et de coopération d'une part et dans son soutien aux FAMA à travers l'opération Barkhane d'autre part, ne quitte pas le Mali. Avec plus de 50 milliards de francs CFA d'appui au développement, ne serait-ce que pour la seule année 2021. Nina RS1, Kouye Wari Mindi Mali ma deme sera là, CFA Wari milliards bidou. Irusila Jamana Dungoko, à côté on Irusila Tchède, avant ni kéré, est-ce que Wagner, Amedoulou sera 6 milliards par mois? Wagner ben aide développement que on y a. Moi, c'est toutes ces questions que je me pose. Kaujim, Anga Kaujim Name, Ayekma de fois qu'on très important.
Non, n'était pas de en cause de ça. Les discours qui étaient mis à l'Assemblée générale là, non, c'est des tribunes, les gens viennent parler pour leur pays. C'est tout. L'État d'Amérique de Benamera. Vas-y, le Benamera. Est-ce que nous payons mon fanatique? Non, c'est ça, nous avons à ce niveau, ça dit que c'est du spectacle. C'est du décor. Il y a fini, le monde est géré par le Conseil de sécurité. Et là-bas, là, avec fort, ce sont ces 5 pays-là qui gèrent. Tu as intérêt à convaincre ces 5 pays d'aller vraiment tenir des discours. J'ai eu la chance d'aller parler dans la tribune des Nations Unies. Il ne s'agit pas de parler, il s'agit de dire que il faut quelles sont les retombées politiques, les retombées économiques et les retombées militaires. Les discours qui sont signés dans une semaine, dans un mois, quand on a des milliards de pour qu'il y ait des projets de développement, tant mieux, mais ce n'est pas ce genre de discours. C'est d'aller dire ni article Intara, ni loi Intara, ni fait Intara, ni mission Intara, 00 ceci, cela. Non, ça c'est connu de tout le monde, c'est pas ça la question. La question aujourd'hui, fondamentalement, quelle politique il faut pour sécuriser le Mali et les personnes et leurs pieds? Sur cette question, on est tous d'accord. Maintenant, discours c'est pas ça la question. Parce que là, il est pied. Moi, je te parle en tant que quelqu'un qui sait comment chercher l'argent. Et bien aujourd'hui, les pays se battent pour maintenir le niveau de vie de leurs concitoyens. En oubliant, on ne se bat seulement pour gagner ces capons. Il y a un problème. Parce que tant qu'on a pour la sécurité, il m'a dit, on ne parle même plus du développement dans notre pays. Tout est exempt. Pratiquement tout est rouge. Est-ce que lui, ce PM avec ses discours, est capable de mobiliser des milliards pour le Mali? Il ne peut pas. Parce que voilà le gouvernement en mode quand vous allez voir ce qu'on appelle les clubs, hein? Nous, le club de Paris, à c'est à travers ça que la Banque mondiale, le Fonds monétaire développe des sous. Et ces clubs de Paris là, c'est où? C'est en France. Donc moi, on va dire il faut voir tous les paramètres avec l'unité. Moi, je ne suis pas contre que les gens soient à gauche, à droite, mais moi, je ne suis pas à gauche. Mais je suis d'accord que toute politique qui peut amener la paix et la sécurité, je ne suis pas tant. C'est pas vraiment. Mais je ne suis pas vraiment dans l'émotionnel, ou bien dans l'idéologie, vraiment à gauche, le boulot de compte à gauche. Mais, par contre, le Mali a besoin de se faire respecter. Et aujourd'hui, Assimi donne un exemple de faire respecter le Mali. Mais cela ne suffit pas. Il s'agit aujourd'hui de faire un plaidoyer envers le monde qui gère nos situations dans les pays en voie de développement. Surtout nous, qu'on est exempt aujourd'hui économiquement. Parce que oui, insécurité empathique est donc nous avons entre guillemets, le BI, qui connaît quelle zone au Mali aujourd'hui, qu'on peut dire que l'économie ça marche. Ça n'existe pas. Et nous, on doit tout faire pour sortir de ce programme-là, de ce bourbier-là. Et on sait qu'il y a un père et fragnon, il a niqué, et il faut jouer à une politique de rassemblement. C'est-à-dire d'oublier nos égos, d'oublier cette comédie de Dandele. Leur hypocrisie, là, on n'est pas dedans. On est d'accord sur ça. Il y a vraiment. Mais que l'autre a copié, il la façade. Parce que c'est un discours de la façade. Parce que d'abord, la façade est mouillée, où le discours nous impacté positivement dans la vie. Le discours là, c'est ça qui va changer le problème de sécurité. Je suis désolé. Ce discours-là, ce n'est pas ça qui va impacter et sur le micro Macron. Pas du tout. Ce n'est pas ça qui va impacter sur le produit intérieur brut. Ce n'est pas ça qui va impacter sur l'indice du développement. Ce n'est pas ça qui va impacter sur ce qu'on appelle ça la relance économique. Maintenant, l'économie faut. Et résultat positif du moyen. Ah, vraiment, non, c'est le maire des discours. Oh, c'est le discours pour là. Il s'agit d'être réaliste. Parce qu'il s'agit de résoudre les problèmes. Le problème des Maliens aujourd'hui, on est comment Mimbato de Malade Lakana. Baraka ke Bara Mimbato, c'est qu'elle vient convaincu qu'elle n'est pas là à Japanako. Et maintenant, c'est qu'elle donne la volonté. Et nous avons besoin des investissements. Pas qu'elle n'a pas Japanako à qui je suis. Je ne suis pas dans ça. Ok. Amata, Kaujim, Anaka Kobe, Aïtien Fouande. Kuma kunde akan nafala se ima. Akwangu me yoro minabi.
lakanabaliya kun dɔ ye sɔrɔbaliya ani baarabaliya ye. Ko n'i bɛ o wagati kɔnɔna na n'i bɛ taa kuma i ka kuma min bɛ se ka waritigiw kunda i kan ka na ni nafolo ye, dɛmɛbagaw kunda i kan minnu bɛ se ka na basigi nati ka baara kɛ ka nafolo di ka maaw hakɛ ɲa. Komi kuma min b'a to e yɛrɛ kelen dɔrɔn de bɛ majamu, a ko kuma min kɛra bi a fɔra minnu ma ko ale ye wari ɲinina de, ale bɛ wari dɔn, wari bɛ minnu bolo bi o ye olu de ye. Ko n'i taara olu la gosi, wari bɛ mɔgɔ min bolo n'i taara olu la gosi e bɛ wari sɔrɔ cogo di? A ko il faut être réaliste. Ko wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na bi a yɔrɔ dɔ ko Club de Paris. Effectivement anw bɛ école min na CDR, la génération du Rasta. Club de Paris ye mun ye? Club de Paris ye kulu dɔ ye, kulu min sigira Faransi kɔnɔ, Faransi faaba Paris. O kulu waritigi kɛnyɛrɛyew b'a kɔnɔ. Jamana dɔw ni wari b'u bolo a wagati nafolo ka ca u bolo, u bɛ nafolo juru don jamanaw la k'a tɔnɔ kunbɛn sini. U bɛ jamanaw dɛmɛ, o dɛmɛ ni kumaboli ye i k'u ka sɔrɔkɛlaw u bila kana sɔrɔ i ka nafolo sɔrɔ ɲina kan. Olu bɛ juru de don mɔgɔw la, c'est le club des créanciers. Société u b'a kɔnɔ, individu personnel u b'a kɔnɔ, jamanaw b'a kɔnɔ. A club sigira en France. U bɛ juru don jamana caman na. Algérie mun filɛ nin ye bi n'a b'a fɔ Faransi ma ko n tɛ, n'a taara Américains bara a taara Russiw bara, mais juru kun tɛ jamana la ka Algérie bɔ. Algérie tun bɛ Faransi tɛgɛ kɔnɔ de k'a namɔgɔ la sogo Club de Paris. Bouteflika nalen présidentiya la o san bɛnna les années 90. Pétrole kun sɔngɔ yɛlɛnna diɲɛ kɔnɔ, le prix du baril avait monté. C'était jusqu'à 100 et quelques dollars le baril. Algérie ka pétrole feere o wagati a ye sɔrɔba min kɛ, a mana o wari don goudron na wagati dɛ, a mana wari don usine na wagati dɛ, a ma wari don école la wagati dɛ. Juru min tun bɛ Algérie la n'o b'a to jurumantigiw de b'u sago kɛ Algérie. Algérie taara Club de Paris u ka juru fɛn fɛn bɛ Algérie la k'a bɛɛ sara. U kɛlen ka juru bɛɛ sara, ka Banque mondiale ka juru sara, ka FMI ka juru sara, ka Club de Paris ka juru sara. C'est à partir de ce moment que sɔrɔ min kɛra o kɔfɛ Algérie a eu la souveraineté, l'indépendance d'établir sa politique. Ka taa Russiw bara, ka taa Américains bara, Français b'olu nɔfɛ. C'est ce que nous on demande. Président ka dɔ bɔ a sara la, ministre ka dɔ bɔ a sara la, mobili bolita ka dɔgɔya, classe affaire o tali ka dɔgɔya, mɔgɔ taga mission na o ka dɔgɔya, yuruguyurugu ka kɛlɛ, wari min bɛ sɔrɔ a ka don kalan na, ka école-den ɲɛnamaw former, ingénieur ɲɛnamaw, docteur ɲɛnamaw, économiste ɲɛnamaw, u ka Mali dugukolo étudier, ɲɔsi min bɛ ɲa kan k'o caya, ɲɔ ka caya ɲɔ da ka nɔgɔya, ka professeur baw ta, ka kalan tilen, dɔnnibaga baw ka bɔ yan u ka miiri Mali kan, ka o tɔnɔ ta, ka taa marifabaw san, k'an ka mɔgɔw former, an ka se k'an yɛrɛ lakana, an ka sanu, an ka usine sɔrɔ, ka ingénieur sɔrɔ, an yɛrɛ k'an ka sanu bɔ, ka taa feere, yanni bi kɛmɛ o kɛmɛ an ta ye 20 de y'a la, an ka feere a kɛmɛ bɛɛ ka to Mali kɛsu kɔnɔ. C'est ça qu'on arrache l'indépendance. Kuma mugu tɛ, dabaraba tɛ, o tɛ. Choguel taara discours kɛ États-Unis, a sira hôtel min kɔnɔ, 3 millions su kelen. N'a tun taara ambassadeur bara, a tun bɛ si fu, o 3 millions in, a tun bɛ se ka forage dɔ jɔ. Bi n'an mago jɔra kɔlɔn wari la, yan'an ka to juru ta dɔ bolo, o juru ta tɔ o tigi k'a sago fɔ an ye, an tun bɛ 3 millions ta ka kɔlɔn sen, an mago tɛ mɔgɔ la. C'est comme ça que Thomas Sankara a dit, il faut réduire le budget de fonctionnement. C'est ce que l'Algérie a fait. C'est clair et net. Ni taara juru ta banque la sini,
a tatɔ u bɛ garanti f'i ye i b'a don fɛn min da fɛ i b'a f'u ye n'u ma sɔn a ma u tɛ wari juru don i la wa n'u y'a juru don i la u bɛ t'i contrôler don o don minnu bɛ juru ta banque la u b'a dɔn mɔgɔ min b'a d'i ma o de sago bɛ i la. Kawjim ko bi discours nin kɛra ani miliyari joli bɛ na i taara minnu jalaki anw n'olu cɛ an ka sɔrɔ joli b'u bolo i bɛ ka kɛ minnu kama an ka sɔrɔ joli b'u bolo. Malien joli bɛ Espagne mɔgɔ ba 30 Malien joli bɛ France près de 500 000 Maliens. Conséquence filanan ye mun ye Mali bɛ ka jamana min bɛ an na kori jamana joli don Côte d'Ivoire kelen Côte d'Ivoire bɛ min CEDEAO Côte d'Ivoire bɛ min France États-Unis libéralisme Burkina jamana fila Burkina bɛ min CEDEAO Union européenne jamana saba Niger bɛ min CEDEAO Union africaine Union européenne CFA de bɛ Sénégal bɛ monnaie jɔn bɛ Sénégal CFA Sénégal bɛ min CEDEAO Union africaine France Union européenne et ni France ni Union européenne ni États-Unis ka kɛlɛ ko Russie an ka malo n'an y'a san a bɛ na Sénégal le fɛ n'an ye nɛgɛ san diɲɛ kɔnɔ a bɛ na Sénégal fɛ Côte d'Ivoire mais n'an taara malo san Russie la o a malo bɛ na cogo di bateau ni avion jɔn da ka nɔgɔn ni jɔn ye bateau ni avion jɔn bɛ se ka doni caman ta ni jɔn ye bateau bɛ doni min ta avion t'o ta bateau da ka nɔgɔn ni avion ye Russie la ni Mali k'anw ka malo ka bɔ yen malo joli bɛ na a bɛ na sɔngɔ min na aw bɛ feere joli Côte d'Ivoire ka frontière fermée Burkina ka fermée Niger ka fermé, Sénégal ka fermé. Ko parce que an ye CEDEAO sɔsɔ, an ye Union africaine sɔsɔ, an ye Européen créé la. Ivoirien ka hɛrɛ min bɛ France bolo, an ka fɔ ko a ba la France. Ivoirien bɛ tugu an kɔ ko a ba la France. An bɛɛ de ye Koufi ni Kouadio ye. Côte d'Ivoire b'a yɛrɛ faga anw ye. N'an ko Macky Sall ma ko a ba la France et Macky Sall n'an ka def mangi fire, jɛrɛ Jeff a mago b'an na. Malika faut quoi à l'Union européenne, à bas la France. Et ni Macky Sall ka herem be France bolo, obe djewko ka ni Mali tiers. Burkina be djenu ka herem be ni Mali tiers. Na wula be bolo bi kuna. Nous ko ko ni aw mago te France la, aw mago te Union européenne na, aw mago be France ni Union européenne na. Oh, ulu mom na fo onye, Mali ya on gain. Ni anameto djela. An djugo o fona yo djugo ye. Donc a fona ka Mali kele. Sénégal ka frontière fermée. Côte d'Ivoire ka fermée. Kawjim nga kuma discours jomena ni maloy. Discours jomena ni courant. Discours jomena ni simay. Discours jomena ni froy. Discours jomena ni tadie. C'est ça le réalisme. C'est ça le réalisme. Au de réalisme oui. Alors ame boni mouye discours ni nya chien folo ya ibe ka de la ka discours ro ka aya la me ame bonoy. Quand la rentrée scolaire survenue dans tout le Mali, les jeunes Maliens sont allés à l'école sauf ceux de Kidal. J'ai pleuré dans mon cœur parce que ce n'est pas une sorte de cas malien pour moi, c'est une sorte de vie malienne pour moi. Je vis ça dans mon chair, dans mon être le plus profond. Je ne joue pas avec ça. Ce n'est pas un cas académique. C'est un vécu humain. Très fort. Je dis donc qu'il est temps que les Mali cessent et que ceux qui ont charge et mission à nous aider à parvenir à la paix, fasse en sorte que le jeu soit transparent, qu'il soit d'égal partage, et que nul ne se méprenne et puisse prendre telle souplesse dans l'engagement
telle ouverture pour une faiblesse ou un encouragement à persister dans l'erreur. Ce ne serait pas rendre service à la paix mondiale. Que je sache, les Nations Unies, nées dans la suite de la Seconde Guerre mondiale, ont pour vocation à assurer la paix mondiale pour les temps à venir. Et l'organe en charge de ce faire est le Conseil de sécurité qui opine sur ce rapport, pourvu que ces rapports soient des rapports équilibrés, justes, sincères et qui disent la réalité. Le Mali a souffert de cela. Le Mali a souffert de cela. Je le dis très clairement du haut de cette tribune, en ce jour solennel. Nous sommes un pays de paix. Nous sommes un pays, encore une fois, sans complexe aucun. Je dis, dans ce monde des hommes, quand certains n'étaient pas, nous étions. Ce vieux pays d'humanisme sahélien qui a fleuri sur le bord du Niger, nous en sommes très fiers, très très fiers. Tombouctou, Guinée-la-Belle, Gao. Centre de plus. Bois les poètes. Nini sugar ka discours bete clé. Nazo besigle yana. A quante complexe tchesigne kro. Ko Conseil de sécurité des Nations Unies. Ako femi mba torobi ko Mali betara école sola kala na fo kono e kidalka dum ko kidalka o mase kata école la ko ça lui fait mal. Ko aw nana ko min kama no ye ka basigi ke ko basigi amake. Ko wati seranga tien fo nyogoyi. Nations Unies ka don ka sigira ko min kama deuxième guerre mondiale bané o ye ka kele ka kele ban fambe ka basigi sabati fambe. Ko nga aw beya fo bi ça va pas kidalka te ka se ka ta école la ako on ye jamana mi te bi jamana ye kabini lawale ko kabini wati mina munu era ta do ku be ga jamana je kono ko on be je kono Tombouctou la belle Nigeria ay ni mbefo a discours ay mundi boama ay boa kisi coup d'état ma o do kidal kundu boa beta kuma na kuma fomi seku. Ce discours a apporté quoi? Un autre exemple encore. En 1993 ou 14, Alpha Omar Konaré Nalé, Jacques Chirac, président de la République française, Ayeki Blako Frafina, Anni, Djamana Mounouni Francibe Djela, ka président Bekata Koumbe Dakar, Kabena Kouma Oufe. Alpha Omar Konaré Ko, Kale Wole la Tchoga Mina Ko Djamana Kuntigi Te Wole Te. Kite jamana kuntigi wole radio sanfɛ ko Chirac est Francis président cogo min ale fana ye Mali président ye ten de k'a b'a fɛ a ka wole cogoya min na ko ale fana b'a fɛ a ka wole ten ko nka k'ale wole radio sanfɛ k'a tɛ taa Alpha Omar Konaré ma taga la à l'époque Fag Africa numéro 1 tun bɛ Bamako yan midi 30 13h30 Wan Gomez bɛ émission min kɛ o tun bɛ téléphone labila. Mais à Ouagati, les gens appelaient de partout en Afrique et dans le monde. Pendant un mois, des téléphones manalabla. Alpha Omar Konaré togo bebeda. Bien mankene ka évacuer au Maroc. Alaka nogoya kay. Alaka nyumasig. Téléphone mechi. Ko Alpha Omar Konaré est la réincarnation de Kwame Nkrumah. Ko Alpha Omar Konaré Benbela Ode Nalenfle Moribo Keita Jomo Kenyatta Patrice Lumumba Julius Nyerere que l'Afrique est en train de renaître, le panafricanisme, jusqu'à ce que Alpha Tara Somme Minkera au Kofe Abuja, Chani Abacha était présent. Alpha Djigina a deux circulations bloquées. Quand Nigeria, tout le monde voulait voir le président africain. Le président africain. C'était en 1994. À discours que je me rappelle bien. Coupe du monde, Jeux d'Olympique Minkera, Jeux d'Olympique, je veux dire, Atlanta, États-Unis.
Mohamed Nouanko Kanou Nunga génération. Ou Tagarakata, Jeux olympiques Kuputa, États-Unis. Alpha Kao Krasabouye Kato, beaucoup d'Américains noirs, ils se sont baptisés. Kafrafintoa Takada Oula. Y comme les années 70, Kassis Cléoye Mohamed Ali Tachougamina. Alpha Mor Kounare était invité partout, Afrique Onga Kologla. Mais de 94 jusqu'à 97, Chirac a boudé Alpha. Alpha est sans flat de Kabeta Franci, ou Tariswa. 2 ans, la France a refusé de recevoir Alpha Omar Kounare. Il est parti plus de 3 fois en France, Chirac a refusé de le recevoir. UNESCO a invitation, partout, avec Wole. Mais au-delà Alpha est 10 ans qu'il a ma derrière zéro, économie zéro, calan zéro, santé zéro. Alpha intelligent qu'il est à Tato, avec Coupe d'Afrique de Quai pour que le bilan soit quoi, qu'à stade jo, boisson qu'à derrière duru fraga fou bien maoulaka. C'est ça, le réel politique. C'est ça le réel politique. Et c'est ce que nous demandons. Le Tchad, avec moi, Blay, Idriss Déby a Fagali Bi. Tchadien Goko Wagner de Idriss Déby Fara. Aïna Mede Wagner. Beka Sebe, l'interview du président de la transition tchadien, Idriss Déby Dengue, à ministre des Affaires étrangères, et Bekata Jeune Afrique a fait Kala. Le Tchad met en garde contre toute ingérence extérieure. Le général Mahatma Idriss Déby Itno, président de transition du Tchad, a rencontré l'année Soudan, premier ministre le 29 août 2021. A chef de diplomatie et affaires étrangères, Chérif Mahamat Zene, a affirmé jeudi avoir des raisons de se préoccuper de la présence des mercenaires russes de la société Wagner sur le continent africain. Akulu Djorolembe Bi, Rissouka mercenaires russes Wagner ou bien Frafina continent Kambi Tchougamna. À cause de toute ingérence extérieure, d'où qu'elle vienne, pose un problème très sérieux pour la stabilité et la sécurité de mon pays. À cause Kofemugo Fanfa Kaboy Kani Idado. Kofemugo Fanfa Kana Idado Jamana Kola Frafina Konoya. Amana Boyro Yoro. À cause Kobe Ulu Joro, Uka Jamana Abasigili, Anaka Lafia Kono. A déclaré jeudi 23 septembre le chef de la diplomatie du Tchad, Chérif Mahamat Zene, à propos de l'implication de la société privée Wagner en Afrique. À quoi il y a des mercenaires russes présents en Libye, qui sont aussi présents en République centrafricaine, ou Centrafrique Fana. Nous avons des raisons de nous préoccuper de la présence des mercenaires, parce que les assaillants qui ont attaqué le Tchad en avril et causé la mort de l'ancien président Idriss Déby ont été formés, encadrés par la société privée de sécurité Wagner. Tchad ministre des Affaires étrangères phobie. À quoi Rissouka mercenaires Wagner ou Libye, ou Centrafrique, à quoi Daloubu Bolobi Kap, ou Seranen Dombi, ou Kadaka ou Dalou Soroka Fond, Kouloumoun Boraka Bi Tchadika, mois d'avril Temele, nous et Idriss Déby Fara, Ko Koulou, ou la Bena, Kamarfa Douma, ou entraîné, ou demain, par la société privée Wagner. Voilà. Le 30 mai, le Tchad a fait l'objet d'une attaque près de la frontière centrafricaine. Moi, de mec, le bis va temele. Bingara Tchadika, ou ni Centrafrique Tchérola, appuyé certainement par des riches. Ko Bingal Kelaou, Rissou de Koumekou ou demain. Nous avons toutes les preuves de la présence de ces Russes aux côtés des forces centrafricaines et cela nous préoccupe. Ko Dalou Bebou Bolobi, ko Wagner mercenaire Rissou et Centrafrique sera sous Crefé. Wagner a engagé son personnel en Libye et en Centrafrique. Et il est évident qu'il y a des communications téléphoniques entre les deux entités. Ça, nous avons des preuves. Les deux Wagner communiquent, ça c'est sûr. Et le groupe qu'ils ont formé, c'est eux qui ont tué le président Idriss Déby. Rasta, one love à vous tous.